يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول السيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادة تبشر في الله جبا أمبادة الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناكا كشناكا بركة لكو جدينا وكلنجلنا بلا جلنكا anga bi juma kutuba hukumu kono ambe yirima jo atete bugula min nabi wele ko 700 logement. Imam Kulubali ale kutuba belebele kanya kutuba min kono kuma na duga denya kan bangiba bonye fe min do aya dado ala bangiba ka hake min be denka kan min ke mansaye aye ni bela jelen lase aka korfo konnana fe munun boraye ange je ka bara nunu sharia nyogon fe. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى عز وجل وأطيعوه. عباد الله bi walanda bi duka denya harama de kayke dugodi kafo barka be karsala wata kudeni de diplôme côté de nye kitabu chama kala côté de folo imaye anga magorwa ka kala ngumi danu ye qur'ana kala ka ban ka shiro dine fen folo min be nu bo kala anga don ba ka kitabu la kunye lagdari de an dobe ko durusul awwaliya anduma fo mati o lagdari min bla mama yani barka kala wallahi do keme ka kitabu keme ke ki kunlo fa min be lagdari ti kunlo ti kunlo wa lagdari min bla kitabu dokoma karamogo kema baby ibi mogo bo kwai mogo kalanna akaramogo tise fiyo sabu kadaka kalam mindo ale kalan ye femi fo barkatigi de ka nyafi ibi soro ka famu yani barkade akitabu ka dogo ni ya yi take bilbil bay hadisa kitabu baw ko de Bukhari no Muslim ko de akumi damina nun de la envers an va nuyo de kala diplôme ku dubulu an va nuyo de kala mata arabu jamanana ngabe ni mata arabu jamanana ka diplôme ke ka saki fa ni nana ba diplôme kilingile be taratara ga so konnana wala may ka biro konnana ba be taratara mi yere na me bo eye o sigile nyebe ni diplôme baba nuna diplôme kani jabo sa an va diplôme barkadi no sorola fembela jele sorola aw ñini ngara jamana na ko kuma kanye kalanga université jmena aw me kalanga wa aso université ti anye kalake anga segu université udila an va ka blokono kata laba Sheikh El Hadj Saad Umar Touré fi rahmatullahi alayhi wa ala sa'iril mu'minin wallahi basara barakaji ambi yoro basara bi dosorang balajula o de yaw university ta arab jawarna Canada arab jawarna ni dugu rabo ko fe kata ibina zoro ya anda mina itama anya mingala amo don amo shidon aw mata ma fe kata fo kamo lu ka kalake ko golu ka kande fo wala ma kata ma fe kata kalake ku ya ambla sira doga kawmno barake ni dina kodo arab jamana tati so maw dina mbiyaw dina ye jamana en ko korokoro de blaga sara mi wa sara mata arab jamana kata kalanga ne fa mata arab jamana kata kalanga men ne ye kalaka o de ko bi chogodi
mais bi ko kuma ke bora jamana jumɛn de la e ye kala ka arab jamana jumɛn na Mali arab jamana si tɛmɛ ne Mali kan ni mago bɛ dɔnni fɛn fɛn na a bɛ jamana in kɔnɔ wa n ye arab jamana tɔw dali min ye o ye lasirare de ye n'i taara i kun fa arab jamana na ka na ni lasira t'i bolo ni dalu dɔnni t'i la i bɛ garibuya kɛ yan i n'i ka diplôme o ka ca i bɛ garibuya kɛ yan fɛn min bɛ kɛ ni kɔlɔsi in dɛ barika min n'o bɛ yen o ni kɔlɔsi in de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'olu farala ɲɔgɔn kan o tuma ko dilanna nka nin diplôme min bɛ n bolo i bɛ taa baara kɛ dɔ de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko a ma ko ridallah fi ridal walidayn n'i bɛ fɛ ka ala ka diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka ala ka diɲɛ k'o sɔrɔ k'o bɛ bangebaa fila ta de kɔnɔna na a ko wa sukhtillah fi sukhtil walidayn ala ka dimi jɔn kɔrɔ k'i mabɔ ala la a k'o bɛ sɔrɔ bangebaa fila ka dimi de la i kɔrɔ hey dɔw dusu kasi mɛ dɛ den bi dɔw fɛ a bɛ n'a fɔ den t'u fɛ wallahi den dan dɔw y'u ja ka tɛmɛ denduguw kan bi ka den lamɔ k'a kɛ fɛn bɛɛ ye ka do kala a la ka kala wari sara ka baara ɲini ka d'a ma nka den ma k'i sago ye a bɛ taa dulɔ de min place siya bɛɛ lajɛlen b'a bolo a bɛ maloya k'e jira ko n fa filɛ ko vie kɔ in bɔtɔla filɛ misiri la a kɛra cogo di barika ye tiɲɛ dɛ alakira ko a ko birru aba'akum tabarrakum abna'ukum a ko a y'a bangebaaw a y'u barika ɲini n'o kɛra a denw fana b'a barika ɲini barika t'e la jɔn bɛ barika ɲini barika tigi o de barika bɛ ɲini n'i y'i sigi ni barika bɛɛ taara k'i to o ye fɛn bɛɛ lajɛlen taalen ye k'i to i tɛ foyi sɔrɔ surtout a bɛ maa min kɔnɔ ko c'est pas la peine a bɛ dɔw kɔnɔ diɲɛlatigɛ la n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ ko o ye n ka chance de ye ko n garisɛgɛ don garisɛgɛ ni barika mana fara ɲɔgɔn kan a ka girin dɛ n'a bɛɛ dana garisɛgɛ kelen ma i bɛ to étage sanfɛ o ye garisɛgɛ i bɛ bɔ k'i bɛɛ k'i kan kari ala ka hakili ɲuman d'a ma o de kama dugadenya i cɛsiri a la maa diɲɛ fɛn o fɛn i jija i ka k'a ɲuman de o de cɛ ka ɲi ala ka hakili ɲuman d'a ma i bangebaaw a bɛ fɔ k'a fɔ hakɛ tan de bɛ yen min bɛ bangebaa ka den ye den ni i bangebaa ni se t'a ye ni dumuni b'i bolo ka d'a ma dumuni d'a ma i k'i bangebaa balo den i bangebaa a khadimuya i fa i hakili to a la e fa bɛ kɔrɔ fa man kɛnɛ fa kelen bɛ so kɔnɔ o de kama an ka cɛkɔrɔbaw u ye muso caman ta laɲini silamɛya ka hukumu kɔnɔna na mɔgɔw ka muso caman ta dɛ muso gɔnɛw ka don furu la ni muso kelen de b'i bolo n'a gagnana don min na i kelen don dɛ ni fɔlɔ man di ni filanan ka di ni fɔlɔ bana filanan bɛ sɔn ni filanan ni fɔlɔ bɛ bana sabanan bɛ sɔn nka ni dɔ wɛrɛ t'e bolo kelen kɔ ala k'i bɛɛ sababa ma a ɲuman bɛ yen dɛ a ɲuman bɛ yen ɔ dɔ bɛɛ ta tɛ k'a fɔ ko ayiwa n ma se k'a kɛ latigɛw fana b'a la an b'a da o kan nka muso caman ta kira ka sunna don a kɛra fɛn dɔ de kama silamɛya ma silamɛw bila foyi la ni silamɛw ka hɛrɛ tɛ fɛn min na an b'a ye fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba bɛ t'u ka so kɔnɔ an baw bɛ tɔbɔtɔw kɛ han bi e ni muso ni kɛ chambre kelen e ni muso ni denw muso yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ yɛrɛ denmisɛnninw de dayɔrɔ de ye e dayɔrɔ tɛ yen a kɛra cogo di ala ka hakili ɲuman d'a ma ni fa y'i wele a ka wele jaabi tugu i fa la n'a y'a sɔrɔ ala kota tɛ i ka kuma i fa fɛ ni nɔgɔya ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ni fa mago jɔra fɛɛrɛ bɔ la fɛɛrɛ bɔ ɲini ka d'a ma n'a se b'i ye
ni fa bi tama i fa kɔfɛ kana bila i fa ɲɛ an ka denmisɛnnin fitininw bi to k'a kɛ olu ka teli an b'a fɔ ko taa kɔfɛ an n'an faw tun bɛ taama i bɛ bila o kɔ de a b'o cogo la maaba ni n'a bɛ taama ɲɔgɔn fɛ kana bila maaba ɲɛ o fana ye majigi dɔ de ye o fana ye kodɔn dɔ de ye i ka u jɛ ɲini fɛn min n'a y'a sɔrɔ o de cɛ ka ɲi i ka ba fɛn ma fɛn min u ye n'a y'a sɔrɔ i t'o fɛ yɛrɛ i ka dugawu kɛ bangebaa fila ye alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam u de la k'a ɲini dɔ de la k'a ɲini ko ne bangebaa fila tɛ yen bilen o fatulen don est ce que k'u ka ko wɛrɛ bɛ ne kan wa ne kan ka fɛn wɛrɛ k'u ye wa alakira ko fɛn wɛrɛ b'i kan a ye fɛn 5 fɔ k'o fɛn 5 i k'o kɛ hali n'a y'a sɔrɔ i bangebaa fila tɛ yen as-salatu alayhima i ka dugawu k'u fila ye wali istighfaru lahuma i k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa u ma wa infazi ahadihima min ba'dihima bangebaa fila u kun ye layidu minnu ta u ye wasiya minnu kɛ nin ka di ne ye ne ka nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ a b'a fɔ k'a fɔ ne den nin n bɛna fatu nin ka kalanko jɔrɔ bɛ na dɛ a ye hakili to n den nin na dɛ a b'a teri sɛbɛ dɔ wele a b'a ka maa ɲɛnama dɔ wele karisa n ka du kalifa b'i la walama e min bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ i ye den ye bangebaa b'a f'i ɲɛna nin ko in bi taa i hakili to nin na karisa ka nin juru in mɛnna a sara o de ye wa infazu ahadihima i k'i jija i k'o kɛ wa ikrami sadiqihima i bangebaa fila teri minnu ŋun la i fa terikɛ o y'i fa de ye i fa teri mɛ i b'a ye bi ala fɔlɔ teriya kun ka di dɛ fɔlɔ teriya kun bɛ yen terikeya tɛ dɛ bɛɛ bi teriya de tɛ yen n'a fɔra i maa min n'i fa ye ɲɔgɔn fɛ i fa ka gundow b'a kɔnɔ a ka gundow b'i fa kɔnɔ walahi o y'i fa teri ye i fa ni dɔ bɛ yen o ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi i hakili t'o la dɛ i fa teriw maa minnu b'i fa dɔn a to i n'olu ka jɛ o ye ko belebeleba de ye i k'i fa teriw bonya alakira ko minal birri an tasila wudda abik i fa ni maa minnu kun ka di i m'a ye bamanankan na a bɛ fɔ k'a fɔ n'i fa kun bɛ sigi jiri min kan i jija hali n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka yɛlɛ jiri in kan t'i mɛri jiri in kɔrɔla la mɔgɔw ka ko ka ca dɛ karisa ko nin ma k'a fa ye fiyewu o de bɛ fɔ denw ma an b'a la barika da ala y'an kan faw ye an ma tɛmɛ an faw la dɛ puisque komi ala dɔn ka tɛmɛ an kan nka ala y'an kan faw ye u y'an bila sira min kan an y'a siraw minɛ ko karisa ma k'a fa den ye faman zalama man shabaha aba maa min bɔra a fa fɛ est ce que o ye kojugu kɛ wa o m'o kɛ o ala ka hakili ɲuman d'a ma i fa teriw i hakili t'o la ala kira ko n'i bɛ fɛ ka dugawu sɔrɔ minal birri an tasila wudda bi i fa kun bɛ bɔ sira min fɛ jija i ka bɔ a fɛ kana ɲinɛ i fa ka maakɔrɔw kɔ dɛ wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima sinjiya min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a tɛ tugu ni bangebaa ninnu tɛ i k'i cɛsiri o la ala k'an kɛ dugawuden ala kana an kɛ dangaden yarabi ala ka barika don an na ka barika don an ka fɔtaw n'an ka kɛtaw ni sɔrɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na allahumma rabbana inna nas'aluka an taj'alana mimman ya'rifuna huquqa walidihim waj'alna awladan barrina salihina muti'in allahu akbar allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الله أكبر الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Ambade te veshiri fila la jaba. Ambade Allah subhanahu wa ta'ala fe ambora ka selimin ke ya rabbi ala ke amine. Juma cha mambi ala bula ala ko do angar sigela. Ni anga ladai ni anya juma seli kutuba ubane ko fe ame gera anga kutuba kela la no anga almami kale rengin ka ay mogojme abora jon fenena men daimantigilai imam salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah malma ke na ho ningal ke chugo mina bon ne al-imam Abubakar Kulubali wulula Segu dugu kono ala ken soro la Segu yi on fa fe no yi al-imam Abdurrahman Kulubali alhamdulillah alere tunye almamiye Segu bamanangina misiri flanana o kalana o bulu anga dimsan ko nanye qur'ana o kalay o ka kalan damina o chugula ayo alhamdulillah annana se madrasa dunye wa suranye qur'ana o kalanga ba o nga choro ka yela ko tumi faganto bulun ka nga ko madrasa ko komi dorma dahar haysu dara o ni dientara tachugo mi fe e be taw fe bon ado alere karamo din no yi choromadan tal dinge basiru tal ni kalanda mena basiru ka madrasa la sono choroba karamo Segu ko choromadan talli o de fana ya ka sheikhu yi animi bana ya ke muqaddami silsila waro babula ka kala waro be bo ko mandina ndado bela o nga asigili Segu o yi ay kalan ke choromadan talbulo o stratégie ka fana ya nyine anga kalan ka ta o srafe o kofe tale basiru fi o basiru ka kala yoro ni amumi boyoro mina ka ta yoro kunga janyona bo nya nyina fe ka fongo akan la suru ya sola no yi ala ke kalan na talaba Saad Umar Touré fi no yi ankara mo bay o anye kalan ke o chugula alhamdulillah ka diplôme soro sara fe ka boy ala na karamo mo ni sara yere ka chesri ka bola ka karamo yawke ka tadrisu ke kay jamanaw la o fo kana laba ka na tadrisu ke sara yere ka madrasa la a dinga ni karamo bolo noy al-imam Madan Sa Touré o ni karamo ka kale bolo ka damina 99 kana si 2007 ba bon 2007 ala nana kay yan sigin nana latiga anka o sigil latiga le anga ina fi yere ya fo chugo mina bon almamiya o latiga do o bon angon nana yan no ala nana ni latiga wi kana ni sababu wi bon sino usratu ko ngono ka damina ammo ka o be almamiya ke kana fo kasi an fawma bon ama fo anti bara wara shido ale yere ko yere alhamdulillah bon jabi surma mbe ka dimba ni yoron no yo quoi ala kambe sawama inshallah alsa kuma dafa kama ma fika do ka almamiya ya damne na ya sanjume na solla do fenam se ka fanya sababu anna chugola alamba alhamdulillah atete bugu koni dugu mi na ya soro asigili mo na nyon soro ya 700 logements 759 logements o bon ay nyon soro don ba ka chaya adon ba ka cham kusbe manye kele mi fiye antibo latiga inde konnana o latiga na chugo fe nto nyogo minumbe o labbe ba do e mi flen ko fe no yira kan naibi bi shagama tian fo ma le de fle ikrafati o bo ani anto nyogo wara tumbe ambetu be nyogo ngam circuler ngona do no beka jeon chugo yai bo almamiyan nana ama wala kero ke chugo la bo 2008 ne almamiya damine inshallah alhamdulillah rabbil alamin bade to bashir fil la jaba ni mami ni emission la jaba ibina famia chama soro anfa ne anga imam no imam Kulubali aka kalante men chugo anaka almamiya sigi chugo kan ka danga wati kronika antina ta nyefe tuguni nga amil laba mi nyine fe ne emission dabora tv shirif la fe wala sa misiru ka yorodon de gumun fena me misiru kan o ke yirajiya mala
ɲumankɛlaw n'u ka ɲuman banba yɔrɔw dɔn bi misiri n'i b'a taamasiyɛn mɔgɔw ye k'a f'u ye i bɛ se k'a fɔ ni tɔgɔ jumɛn ye misiri mago fana bɛ se ka jɔ fɛn jumɛn fɛnɛ na bi dɛmɛ sira fɛ. bon alhamdulillah i ka o ɲininkali diyara n ye ani an bilali siraw kan o fana diyara n ye kosɛbɛ. bon misiri kɔni ni misiri kelen de bɛ ATTBugu 759 logement misiri wɛrɛw bɛ an kɛrɛfɛ mais cité kɔnɔ officiellement o tun ye yɔrɔ min bila dugukolo bɛ labɛn waati min na k'a fɔ k'o bɛ kɛ misiri o de ye nin yɔrɔ in ye. bon an filɛ o misiri de kɔnɔna ten a sɔrɔla arabu dɔw ka dɛmɛ de fɛ n'o ye lijinatu muslimi ifriqiya ni bi n'u b'a wele el awnul mubashir. donc o cogo la misiri kɔni dira ma nin cogo la u yɛrɛ ka fɔ la bon nin y'u ka misiri belebelebaw jɔlen mais an mago bɛ min na bi aw yɛrɛ ye juma seliya. bon mɔgɔw an ye ala y'a kɛ dɛmɛ dɔ sɔrɔ la an ye kɔfɛla in labɛn bon musow fana ka yɔrɔ bɛ o fana kan ka labɛn bon ani sanfɛla fana a ka d'an ye k'o fara kan parce que goudrondaw ni fɛngɛ an tɛ kɛnɛma dɛ mais kibaruyaw bɛ fɔ an ye cogo min na mɔgɔ min seli tile la bi o ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ min seli suma na kan. donc alhamdulillah dɛmɛ in dayɛlɛlen don inshallah taala a yɛrɛ ka kuma na n'an ye ala jɔn ɲuman dɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka misiri dɛmɛ halisa k'a fɛrɛ o ka d'an ye kosɛbɛ ala k'an bɛ sababu ma ala k'o sababu ɲuman kɛ. ayiwa inshallah taala an bɛ dugawu kɛ ka foli fana kɛ an lamɛnbaaw ni ayiwa an yebaw bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ. bon ni ye an sigi ko fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna kɛnɛ kan bon sinon an yɛrɛ ka tabiya la bon tele ko ni arajo ko olu ta n ka fɛn n kɔni bɛ kutuba kɛ yan mais ma deli ka taa arajo la et puis ma deli ka taa tele la k'a fɔ ko n bɛ taa fɛngɛ dɔ kɛ. nka n ka misiri wele ale nana a ka fɛngɛ fɔ ko a bɛ fɛ ka na an ka kutuba ta an ko baasi t'a la. bon jamana in fana kɔnɔ diinɛ bɛ cogo min na an bɛ taabolo kɔrɔ de kan an tɛ kura wɛrɛw nɔfɛ. bon an bɛ fɛ sanga ni waati bɛɛ an faw ni an karamɔgɔw taara taasira min fɛ wallahi an y'a dɔn kisi b'o de sira in fɛ. donc an ka wajuruw ni kutubaw ni fɛnw bɛɛ bɛ boli o sira de kan. bon an b'a kalama hali n'an tɛ tɛmɛ a ka émission ninnu na kuma bɛɛ mais télé serifula kɔni a cɛsirilen don an b'a baarakɛlaw ka cɛsiri fana kalama o bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ o bɛ don yɔrɔ minnu na ka se ka nin kibaruya ninnu ɲini k'a lacari vraiment an bɛ dugawu k'a ye télé ni ala ka taa ɲɛfɛ ala ka barika don a la a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ala ka n'u dɛmɛ a sinsinbaw ala k'u sara ni hɛrɛ ye alakira bonya kosɔn sɔli ala muhammadin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة نسل بها إلى جميع مطالبنا ومرادنا بلا مشقة ولا تعب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ayiwa alhamdulillah an baden tɛ fɛ sirifila la jaba an bɛ segin k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la juma kutuba émission ti fɔ aw minnu kɔ kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye yirimajɔ 700 logement juma misiriba min yɛrɛ filɛ gitɔrɔnda la an tun bɛ o de kɔnɔ min imamu bi san 2018 octobre kalo an b'o de la ka bɛn sɔfar kalo juma filanan ma. imamu bi o ye an karamɔgɔ ye imam kulubali an b'a fɔ ala k'an mɛn jama ɲɛ juma caman bɛ ala bolo ala ko yira an na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.